ani sene au ka kene mandika ni oye faso jo kene sokma dolo o taku flana baro kene do kuna fondi o kene do nyokon blasrali o kene do ni an sigilenyo o kene kan kuma burula Abubakar Kamara numéro 1 kuma keso Papa Désiré Mariko Senkola Mamadou Fofana Kadafi ni an sigilenya anga kene mandi o kene kan mimbe talike anga jamana kuntigi koro Modibo Keita alemi nyamogo yake anga jamana konana ya kadamne bakele keme kononto ani bioro la kana bla bakele keme kononto bioro ani shekina san shekin konana ay la selu chaman ka uluke la sele munu be talike jamana abulo fara chaman uluka bita o be talike kalankola nga ka andeme ka jamuin sababu ye mugwamiye o ye barabokomi ni ale jago kela ye bamakoya amba fo kena inkan doyen Dauda Tigete ka foli dama sababu nyuma ye barabokomi amena kana Modibo Keita ka la selimi dalamine bisok madaina o be talike nyini ke rodo o kurumbo karli la membe chamanche kalanso do kofo mi lycée technique a nyini ke bolo fara dobe o keneka Modibo Keita nana kana la seli do ka oke la selimi no nana kana ke ka beni samba kele keme kononto biworo ani nani o kungogwe kalo no o san kalo flanai o tletan ani nani nandu fen chama fora keneka yi fama chama fena ulukumbe keneka kana sel l'Amérique jamana o kala sigide mimbe anfea wala Mamadou Fofana Kadafi e kala jaika ambla lycée technique a kononana adokama angata entre les États-Unis d'Amérique et la République du Mali janyo yamimbe l'Amérique jamana ani Mali jamana ni nyokanche o hokumun kononana. Il a été prévu au lycée technique de Bamako la création d'un laboratoire scientifique et d'un centre technique. Allah tigara chamancha kalanso membe anfea ni otogo dalendo felekola ni obewleko lycée technique kan nyini ni bulo fara do sigi senkan ani feleko stratega uka o do sigi senkan par le gouvernement des États-Unis à travers l'AID et l'ordre. Onana kanake l'Amérique jamana mgo uluka chakeda mimbe ni abewleko AID ani l'ordre pour les techniques et méthodes nécessaires à la formation professionnelle des cadres maliens. O daba kunye miye oye felew ani dabale munu kakan kase ka sigi senka walsa miye anga jamana kono denye olu be se ka dege chugomina feleko nasrafe. Le président Modibo Keita a donc inauguré ce matin le bloc scientifique du lycée technique de Bamako. Jamana kuntigi Modibo Keita ale kurumba karlike ka anyasin o nyinini ka yoro min flenie lycée technique ma Bamako ya. Cette cérémonie s'est déroulée en présence de plusieurs personnalités politiques et administratives de la capitale. Ni lajami ko falen fleni anana kana ke ma ba chama nyana ma munu be ka fako oluye forba barati gila mgo wiye ane mgo munu be ka fako oluye politique ko tigila mgo wiye Bamako konana ya. Dont notamment M. Mamadou Gologo, secrétaire d'État à l'information et au tourisme. O mgo uchela ambalma ke Mamadou Gologo ale kumbe keneka ale faso oka nyama mi ni akabara binyasin kuna funu ulu dilima ani kumfambolima ni anko ma France kana ko tourisme. Sungalo Koulibaly, tous deux membres du bureau politique national. Sungalo Koulibaly uma fla bela jele o bureau politique national ulu mugawye. Dolo Somine, ministre de la Santé publique et des Affaires sociales. Dolo Somine, oye ministre mi ni okabara be nyasin furuba keneama ani adamadenya kisau. Oumar Ly, gouverneur de la région de Bamako. Oumar Ly, ale marabaye mimbe Bamako kafoka o kufo. Lamine Sow, gouverneur de la Banque de la République du Mali. Lamine Sow, ale Mali warbundomba ni oye banki ale o nyamogoy. Moussa Keita, au commissaire à la jeunesse et au sport, ainsi que les membres du corps diplomatique. Moussa Keita, ale nyamogoy mimbe iwasado shifun uluka konya unyana bolila ifarkulo nyanaje. Ani la sigidenso mgo ulufana kumbe keneka. On a également noté la présence de son excellence Andlé, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire des États-Unis auprès du gouvernement du Mali. Andlé, ni oye l'Amérique jamana mgo ka la sigide mimbe anga fanga koroya ale kumbe keneka fana. Le docteur Adams, directeur de l'AID au Mali. Docteur Adams, ni ale AID au Nyamgoye Mali la ale kumbe keneka. Le directeur et tous les professeurs du lycée technique. Lycée technique a directeur ani a kalanfa ulu bela jele kumbe keneka. Le chef de l'État arrivé à 9h en compagnie de M. Abdoulaye Senghare, ministre de l'Éducation nationale. Jamana kuntigi ale nanaka beni msibotli ni uye 9h ani Abdoulaye Senghare kundu. Ale ministre minka bara binyasin kalanko unyana bolima. A été accueilli à l'entrée du lycée par M. Djimé Diallo, directeur de l'enseignement secondaire et supérieur. Jamana kuntigi ale nana kana bismillah kalanso nyere adunda la Djimé Diallo fe. Ale nyemgo mimbe sanale kalanso ka o kofo ani chemanche kalanso. Et Oumar Koulibaly, directeur du lycée technique. Ani Oumar Koulibaly ni ale lycée technique o nyamaye ni o directeur. Après avoir traversé une ère formée par un groupe de pionniers et d'élèves du lycée qui l'ont acclamé. Atlalen ko kenedo o chet galila kenami ni pionnier olu kele kundoka o kene o lakoli.
ani lycée kalanden dɔw olu minnu ye tɛgɛrɛ fɔ a kunna. Le chef de l'État et toutes les personnalités de sa suite prirent place. Jamana kuntigi ani a nafamɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen olu taara ka taa sigiyɔrɔ ta. L'honneur revint tout d'abord à M. Scherer, chef de la mission de l'ordre. Bonya kɛra fɔlɔ an balimakɛ Scherer ale ta ye ni ale ye cidenyaso ye ɲɛmɔgɔ ye ni o ye l'ordre ye. Organisation pour la réhabilitation des méthodes de formation technique. O ye tɔnɲɛtɔn min ni a bɛ lakurayali ko fɔ ka a ɲɛsin cogoyaw ma cogoya minnu bɛ tali kɛ fɛlɛko la. De prendre la parole pour la céder ensuite à M. Levinson, directeur de la Fédération américaine de l'ordre, puis au président Modibo Keïta. O ye kuma ta ka kuma fɔlɔ o kɔfɛ o la ka sɔrɔ ka kuma ta k'a di Levinson ma. Ale ye l'Amérique jamana mɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Lords ale ye o ɲɛmɔgɔ ye. O kɔfɛ kuma sɔrɔla ka di Modibo Keïta ma. Monsieur l'ambassadeur n balima lasigiden des États-Unis d'Amérique, min bɛ l'Amérique jamana ko fɔ. Monsieur le représentant de l'AID, AID ka nɔnabila min bɛ kɛnɛ kan. Monsieur le directeur de l'ordre, L'ordre ɲɛma. Monsieur le chef de la mission de l'ordre en République du Mali, L'ordre ka cidenyaso min bɛ Mali la ya o ɲɛmɔgɔ. Excellence, Lasigiden chers camarades, n tamaɲɔgɔn kanunenw. au nom du gouvernement de la République du Mali, Mali fanga tɔgɔ la ni o ye gouvernement ye. je remercie très chaleureusement le gouvernement américain, n bɛ foli lase a dan na k'a ɲɛsin l'Amérique jamana fanga ma. les organismes spécialisés tels que l'AID Jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don i n'a fɔ AID et l'ordre ani Lord pour la réalisation de ce bloc scientifique k'a sababu kɛ nin ɲininikɛyɔrɔ in sigili sen kan. qui va permettre à notre gouvernement, Min bɛ kɛ sababu ye an ka fanga bolo n'o ye gouvernement ye. engagé comme vous le savez O min cɛsirilen don i n'a fɔ aw b'a dɔn dans la construction socialiste de son économie par la voie de la planification, ka ɲɛsin a ka sɔrɔ o kɛli ye foroba ye ka o kɛ bolodali sira fɛ. de former les cadres nécessaires et indispensables Ka mɔgɔw kalannenw ka olu labɛn ɲɛ tɛ se ka kɛ minnu kɔ. à la réalisation de ce plan. Ka ɲɛsin o baara bolodalenw o dafali a n'o waleyali ma. Nous vivons le siècle de la science et de la technique. An bɛ ka ɲɛnɛmaya san 100 min kɔnɔna na nin ye o bɛ tali kɛ fɛlɛ ani dɔnniyako de la. Et c'est pour cela que le gouvernement de la République du Mali, O de kama Mali jamana fanga n'o ye gouvernement ye. par la voix de son ministre de l'Éducation, Minisiri min bɛ yen n'o ka baara bɛ ɲɛsin kalankow ma o tɔgɔ la. a insisté Ale sinsinna kan auprès de votre gouvernement aw ka fanga kɛrɛfɛ pour la réalisation de ce bloc scientifique. walisa nin ɲinini yɔrɔ in o ka se ka waleya. Excellence, Lasigiden au nom du gouvernement de la République du Mali, Mali jamana fanga tɔgɔ la. je tiens à insister auprès de vous A na diya n ye n ka sinsin a kan aw ɲɛna pour que vous rapportiez à votre gouvernement walisa aw ka lase aw ka fanga ma l'assurance de notre reconnaissance an ka walemadɔn dafalen pour cette belle réalisation k'a ɲɛsin nin baara belebele kɛlen ma qui va permettre à notre gouvernement min bena kɛ sababu ye an ka fanga ma d'apporter dans quelques années, avec d'autres pays africains, sa contribution ka kɛ sababu ye san damadama kɔnɔna na ni farafinna jamana wɛrɛw ye ka na ni a seko ye au développement de la technique et de la science. min bɛ tali kɛ yiriwali fɛlɛw ani ɲinini na. Car, vous le savez, K'a masɔrɔ aw b'a dɔn ko le monde où nous vivons, an bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ min kɔnɔna na le siècle dans lequel nous vivons, an bɛ ka ɲɛnamaya san 100 min kɔnɔna na c'est le siècle de la science, o ye ɲinini o san 100 ye c'est le siècle de la technique. fɛlɛw olu san 100 ye. Et aucun pays Jamana si tɛ yen ne peut assurer son plein épanouissement o tɛ se k'a ka yiriwali k'o kɛ k'a dafa ka a ka yiriwali dafalen sɔrɔ. et surtout s'affranchir de la tutelle Zan ko ka i yɛrɛ fosi ka bɔ kuntigiyaw kɔrɔ. des pays plus avancés. Kuntigiya minnu bɛ tali kɛ jamanaw la minnu yiriwalen don kosɛbɛ. Il n'est pas arrivé à réaliser pleinement la formation de ces cadres techniques Ni a ma se ka a ka mɔgɔ kalannenw fɛlɛ ko nasira fɛ ni a ma se ka olu kalan k'a dafa. la formation de ces cadres O mɔgɔ kalannenw labɛnni scientifiques. min bɛ ɲininikow kofɔ. C'est pour cela que ce bloc O de kama nin ɲininikɛyɔrɔ min filɛ nin ye scientifique dɔnni nasira fɛ que nous aurons l'occasion de visiter an bɛna ka na min lajɛ k'an ɲɛ da a yɔrɔw kan. va être une pépinière O bɛna kɛ ko dabɔ yɔrɔ ye pour nos jeunes techniciens k'a ɲɛsin an ka denmisɛnnin fɛlɛtigiw ma qui demain olu minnu sini vont assurer la relève olu bɛna nɔnabilali kɛ. des professeurs de l'ordre, Nɔnabilali min bɛ kɛ kalanfaw nɔ na ni o ye l'ordre kalanfaw ye. que cette organisation a gracieusement mis à la disposition de notre gouvernement.
o tɔn min ni a ye nin ɲininikɛyɔrɔ bila k'a di fu an ka jamana fanga ma. Et je tiens ici à lui en exprimer toute notre reconnaissance. Ani nin yɔrɔ la yan an bɛ an ka walimadɔn dafalen de ta ka o ɲɛsin tɔn in ma. En effet, vous avez compris, O de la a y'a faamuya ko professeur de l'ordre, l'ordre kalanfaw que de par votre mission, ko aw ka ci fɛ aw ka baara sababu fɛ vous prépariez votre relève. aw bɛ ala ka aw nɔnabilali de labɛn. Et c'est avec cœur aw bɛ k'o kɛ ni aw yɛrɛ dili ye ni aw dusukun ye que vous vous êtes adonné à cette mission ko aw ye aw yɛrɛ di nin baara in ma de former de jeunes Maliens qui demain ka Mali denmisɛnninw dɔw ka olu kalan olu minnu sini devront assurer votre relève. olu minnu ka kan ka se ka aw nɔnabila. Et nous pensons An b'a miiri k'a fɔ ko o min filɛ o ye que c'est là l'expression de la volonté ardente de votre organisation ko o de ye ŋaniya jɔnjɔn ye ka bɔ aw ka tɔn yɔrɔ et aussi du gouvernement américain ani fana ka bɔ l'Amérique jamana fanga yɔrɔ ni o ye gouvernement ye à travers l'idée AID sababu la d'apporter aux pays en voie de développement ka dɛmɛni ta k'a lase jamanaw ma minnu ni olu bɛ yiriwali sira kan des moyens qui leur permettent dɛmɛni minnu bɛ kɛ sababu ye u ta fan fɛ d'assurer non seulement leur plein épanouissement, ka se ka u ka yiriwali dafalen ka o sɔrɔ k'o kɛ mais aussi ani fana de préparer les conditions les meilleures pour la conquête ou plutôt pour l'amélioration de leur indépendance. ka chatu ka olu sigi sen kan chatu minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye u kɛli ka u yɛrɛ ta ka se ka o nɔgɔya. Nous savons également a b'a dɔn fana ko que aucun plan de développement, ko yiriwali fɛɛrɛ si tɛ yen quel qu'il soit, a mana kɛ cogo o cogo ye ne peut réussir o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka sabati avec efficience k'a jɛya si le pays n'a sɔrɔ ko jamana engagé dans la planification min kɛlen bɛ ka i cɛsiri bolodali kɔnɔna na n'a pas préparé les cadres techniques ka taa sɔrɔ o ma a ka mɔgɔ kalannenw labɛn fɛlɛko sira fɛ qui doivent en assurer la réalisation. olu minnu ni u ka kan ka o baara waliyali kɛ. Et nous savons également qu'aucun développement économique, ani an b'a dɔn fana ko yiriwali si tɛ yen sɔrɔ ta fanfɛla la qu'aucun progrès matériel ɲɛta si tɛ yen minɛnko ta fan fɛ ne peuvent être réalisés olu si tɛ se ka waliya si on n'a pas préparé les conditions qui permettent leur réalisation. ka taa sɔrɔ an ma labɛnw kɛ ka ɲɛsin sartu ma sartu minnu bɛ a to o kow ka waliya. C'est-à-dire si on n'a pas l'instrument de ces réalisations, o kɔrɔ ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔ o waliyali minɛnw ni olu tɛ an bolo c'est-à-dire l'homme. o kɔrɔ ye k'a fɔ ko adamaden mɔgɔ C'est pour cela que nous mettons l'accent. o de kama an bɛ sinsin a kan. Excellence, ambassadeur des États-Unis d'Amérique, lasigiden min bɛ l'Amérique jamana tɔgɔla yan sur ce passage de votre discours, lorsque vous disiez i ka laseli nin yɔrɔ dɔ bɛ yen ka segin a kan i ye a fɔ ko que vous avez eu le souci de former l'homme malien. ko a diyara aw ye aw miirila a la ko ka malidenw labɛn. Et je tiens à vous dire que sur ce point, n b'a fɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko k'a ɲɛsin o yɔrɔ ma vous rencontrez les préoccupations de la République du Mali. aw bɛ a la ka Mali jamana ka kunnasirikow ka olu de ye Vous rencontrez les préoccupations de notre peuple, de notre parti. aw bɛ ka an ka parti ani an ka jamana kɔnɔdenw ka kunnasirikow de ye Parce que ka da kan pour qu'il y ait des progrès techniques, walisa ɲɛta o ka kɛ fɛlɛko nasira fɛ pour qu'il y ait une société, walisa sigida ka kɛ yen il faudrait d'abord qu'il y ait un homme wajibi don fɔlɔ fo mɔgɔ dɔ de ka kɛ yen qui puisse penser, qui puisse concevoir, qui puisse réaliser. min bɛ se ka i sigi ka miiri min bɛ se ka kow dilan. Et c'est pour cela o de kama que je dis que comme vous, n bɛ a fɔ i n'a fɔ aw et comme beaucoup d'autres pays, i n'a fɔ jamana caman wɛrɛw fɛnɛ le souci premier de notre parti, de notre peuple, de notre gouvernement, ko haminanko fɔlɔfɔlɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ani an ka parti la c'est de former un homme malien, o de ye ka malidenw ka u kalan k'u labɛn un citoyen malien, mɔgɔ min bɛ bɔ Mali la min ye Mali jamana kɔnɔden ye k'o kalan k'o labɛn dans la plénitude de son sens, k'a kɛ dafalenya yɛrɛ kɔnɔna na a kɔrɔ dafalenya kɔnɔna na possédant à la fois les connaissances techniques k'a sɔrɔ dɔnniya minnu bɛ fɛlɛ ko sira fɛ o bɛ a la et une haute moralité, ani ka kɛ danbetigiba ye sans laquelle
notre monde ni ote anga dien du XXe siècle mimbe fagaroke mugana kufa ni oye san keme keme mugana ne pourrait pas connaître de paix. otena na seka herasoro Et ani je ne veux pas abuser plus longtemps de vos instants nta fe kame ni kumaye ka ausigilen to kame parce que, comme moi-même, kadaka inafo ne yerekun je suis convaincu que vous êtes les uns et les autres pressés de visiter le bloc scientifique. ne ba donc ka fa ko aw be kelengelen kortolen don inafo ne walsa nyinini ka yoro min flene kata aw nyeda a yoro kan. Et alors, je termine en renouvelant une fois de plus mes remerciements au gouvernement des États-Unis d'Amérique, à l'AID et à l'ORT. Odela me kuma kunche kanga walima don la kuraya tuguni ka anyasin l'Amérique jamana fanga ma no ye gouvernement ka anyasin AID ma ani ka anyasin l'ordre ma. Le chef du gouvernement et toutes les personnalités ont ensuite procédé à la visite du bloc scientifique et des ateliers sous la conduite de M. Oumar Coulibaly, directeur du lycée technique. Fanga nyamugo ani mugo ba fen tumbe kenekan olu tara ola kata unyeda nyini ka yoro nunu kan ani fantogo ni oyi atelier wi o kara mami ka nyama ya konnana oyi Oumar Coulibaly ni ale lycée technique o nyama ni oya directeur. À l'issue de cette visite, le chef de l'État a bien voulu nous confier ses impressions. O yoro lajali banen ko fa jamana kuntigi hakilna mimbe ala ayo fo anyana. Monsieur le Président, voulez-vous nous livrer vos impressions à l'issue de la visite du bloc scientifique du lycée technique que vous venez d'inaugurer ce matin? Jamana kuntigi hakilna jumembe ila antlalen ko yoro lajali la yoro mun no be talike nyini ke yoro la mimbe lycée technique ko fo biso madaina. Je suis vraiment embarrassé parce que c'est la première fois que je visite une installation de ce genre. Tiens, l'antado mbe afotugo mina kadaka nie a gale ne kata nye dani na nyugana barakelunka. Et j'ai été particulièrement frappé par, d'une part, l'importance du matériel mis à la disposition des élèves et d'autre part, par la qualité de ce matériel. Ninko a jako jugu ne amgara ne re kan chugo mina terengara niana ka sababu ke folon mina re o nafai o mi blara kalandenw ka bolokan ani famare fana fe ka sababu ke mina re u nye. Et je dois avouer que je me suis trouvé en face de jeunes gens qui sont déjà pris par la technique que des professeurs dévoués leur enseignent, et j'ai de grand espoir que lorsqu'ils auront terminé leurs études, ils seront demain les cadres techniques qui vont permettre à la République du Mali d'apporter sa modeste contribution au développement de la technique en général et peut-être même de la science. Et après cette visite, je suis vraiment confiant dans l'avenir de notre pays. Anin kaganka afoka jea ne ye kafo ne jolembe demsan nya korokaba demsan munu ni feleko ere jalembe munu ye kusobe kalanfa munu ere ne olu chesirlen ere fana be ka o feleko kalan demsan kuna ne koni dalembe ala kusobe kafo ko nu klara u ka kalanuna sini olu na ke mgo kalane mbawye feleko sirafe munu bena ke sababu ye Mali jamana ta fanfɛ kana ni o seko damajirani kana ni o ye fɛlɛko la yiriwali ye bakurubaya la hali ɲinini ko yɛrɛ fɛnɛ nasira fɛ ani ni yɔrɔ lajɛlenw kɔfɛ ne kɔni dalen bɛ a la sɛbɛ la ko an ka jamana ka siniɲɛsigi. Et je dois ici une fois de plus renouveler toute notre reconnaissance au gouvernement américain, à l'AID et à l'ORT pour cette magnifique réalisation. Et pour conclure, je dis simplement que c'est formidable. Ani ni yɔrɔ la nkagan tuguni fɛnɛ ka nga walima dɔn la kuraya ka ɲɛsin l'Amérique jamana fanga ma ka ɲɛsin AID ma ka ɲɛsin l'ordre ma ka a ɲɛsin nin baara kɛlen cɛɲumanba in ma walasa ka kuma kun cɛ n b'a fɔ dɔrɔn ko nin kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ye. Je vous remercie, Monsieur le Président. N b'i fo jamana kuntigi. La cérémonie s'est terminée ensuite à 10h30 par des rafraîchissements servis à toute l'assistance. Lajɛ a nana kana kun cɛ ka bɛn ni misibɔtilejan ye ni o ye 10h30 wagati ye wa min ye minfɛn sumanenw ye o nana ta ka o di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye. Foli an b'a di kanubaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma.
mbalmaw nin de kɛra outlaw garsɛgɛ ye ɲininikɛ yɔrɔ min ni o nana kana kurumbɔ kari an b'a hakili jigi ka bɛn ni san 1964 o kungo gwɛkalo ni o ye san kalo filanan ye o tile 14 don an ka jamana kuntigi Modibo Keyita kun bɛ nin kɛnɛ kan min ye lycée technique ɲɛmɔgɔ ye ale kun bɛ yen ministre min ka baara biɲɛsin kalanko ma ni l'Amérique jamana lasigiden ninnu bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan Mali ni bɛ Mali jate minɛ kalanko la tiɲɛ ka fisa Modibo Keyita ye min kɛ an ye kalanko la a ye min kɛ Mali ye kalanko la dɔɔnin tɛ o de kama karamɔgɔ Bamba ale b'a fɔ tuma bɛɛ ko ni a kɛra ko an bɛ Modibo Keyita tɔgɔ fɔ tuma o tuma na ko a ka jɛya an ma an ka da a la k'a fɔ ko Modibo Keyita y'a kɛ Mali ye dɛ k'an ka yafa ɲini kɛ o la an b'a fɔ ko Modibo Keyita ka yafa ma somɔgɔw ka yafa ma ka da ka ye baara kɛ jamana ye nka y'a sara kɛ ni fitiriwaleya ye ni fagali ye diɲɛ jamanaw bɛɛ kun bɛna ka na Mali dɛmɛ fɛlɛko n'o ye technique ye ani lɔnni ko siraw la ni o ye science ye ɲininiw nin kɛra lycée technique a don tɛmɛnenamaw 1964 kana bila 68 na a t'o ɲɔgɔnna nɔrɔ sɔrɔ tun o la an bɛ foli bila k'a lase baarabokum ma jamu in sababu ye ale de ye an b'a fɔ k'a walemadɔn Dawuda Tegete k'a fɔ k'a walemadɔn bita an b'a jɔ nin yɔrɔ in na yan kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 kuma kɛsɔ Papa Désiré Mariko Senko la Mamadou Fofana Kadafi bara a ɲɛna Kadafi i ni ce